Octobre kalo tile fɔlɔ ye san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni an ka waati kunkurunin kunnafoni ale sele Malikunafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka ministre ɲamakura n'o ye Moktar Wani ye ale ye kunu araba septembre kalo tile 30 san 2020 CEDEAO maaw ka ciden a ye o bisimila n'o ye Amidu Boli ye. Amidu Boli a ye an ka gouvernement ɲɛma a y'a fo a ka baara la ka tila tuguni ka a fɔ a ɲɛna k'a k'i cɛsiri kosɛbɛ nin ciden sa a y'a yira an ka ministre ɲɛma la k'a fɔ ko CEDEAO maaw bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la a bɛ se ka sonsoro cogoya min na ani u kelen don ka yɔrɔ datugu minnu ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ o bɛ se ka dabila cogoya min na ka tila k'a fɔ ko CEDEAO maaw bɛ malidenw olu de kama an ka ministre ɲɛma a fana tila tuguni ka foli ko o lasegin CEDEAO maaw ka ciden ma ni ka tila k'a fɔ an ɲɛna tuguni ko a ka taa lase CEDEAO jamana ɲɛmaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka jamana u bɛ se ka yɔrɔ datugu ni ka olu dayɛlɛ cogoya min na an ka jamana bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna la cogoya min na ani tuguni an ka jamana ɲamakura n'o ye Bandaw ye ale fana hamina ko n'a jɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen ni nin de ani a tila tun ka kuma fɔ hali a ka sigili don fana na ka kɛ ni o ye sa a tila k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana mago bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen na ani a teriw la walasa ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔna la cogoya min na. Ni kunnafoni bɔra dunko juguya kɛlɛli yɔrɔ la sa min ni u ka ɲɛma o ye nin kuma fɔ a yirala k'a fɔ ko siga fosi t'a la k'a fɔ ko Sidiki Fa Kɔnate ni ale ye ORTM ɲɛmakɔrɔ ye ani a ka sɔrɔ tigi n'o o ye Salifu Kɔnate a yirala k'a fɔ k'u fila bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ bolo nɔminɛli tigilama ale ka sɛgɛsɛgɛli o kɔnɔna la an ka faba kɔnɔna la yan nɔ n'o ɲɛma ye Mamadu Kasoge u ka nɔminɛli kun yɛrɛ ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ u taara ORTM ale sɛbɛnfura sɛgɛsɛgɛli la o de y'a to u ye ni maa fila minɛ sa ni ka u don bɛrɛ la fɔlɔ an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko a bɛ kalo damadama bɔ Sidiki Fa Kɔnate ni ale ye ORTM ɲɛmakɔrɔ ye sa k'a fɔ ko a nɔ bɛ yuruguyurugu dɔw la min ni a bɛ tali kɛ foroba nafolo o ɲagamini la ani ka kɛ ni u ka tile damadamani sa n'o ye tali kɛ k'u don bɛrɛ la ni maa ninnu olu fɛ sa nka Sidiki Fa Kɔnate sa ale ni a ka sɔrɔ tigi u fila bɛɛ lajɛlen bɛna taga kiiri tigilama ale ɲɛkɔrɔ bi alamisa septembre kalo tile fɔlɔ san 2020 an ka wolomasiri tabɔ olu ka bolimafɛn o yɛlɛnna mugujugu kan min ni banbagaciw ye jan daw ɲɛ araba tɛmɛnen septembre kalo tile 29 san 2020 nin binganiwale a kɛra wagati min na sa o de ye nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen ni sanga 20 o bɔɲɔngo a kɛra Boni ani Nunkara o furancɛ la sa Gacha 3 dépôt u bɔtɔ Ombori ka na Douanzan sa u ka maa fila bɔɲɔngo o bɔnɛna ani na an ka finitigilakaw ta fanfɛla la maa 7 fana sɛbɛkɔrɔ jogina olu ta teriya la ni ka taga n'u ye lapitaniso la. Union des jeunes pour un Mali uni et solidaire a cɛdenw u farala ɲɔgɔn kan sa ani maa min bɛ sa ni ale bɛ bɛn o kɔfɛ sa n'o ye musolaka dɔ ye ni ale tɔgɔ ye Madame Diko Aminata Traoré ye u jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma ni kana k'u bɛna jɔnjɔn ta ni k'a di an ka alimamiba in ma sa n'o ye Imam Mamudu Diko ye ni jɔnjɔn in dikun ye fɛn min ye o de ye k'a yira k'a fɔ ko Imam Mamudu Diko a y'a jeniyɔrɔ fiyen kosɛbɛ an ka jamana ka taabolo la ani an ka jamana bɛn ni kelenya o bɛ se ka na a kɔnɔna la cogoya min na ani basigi o de la sa ni cɛden ninnu u farala ɲɔgɔn kan ni kana jɔnjɔn ta k'u b'a di Imam Mamudu Diko ma a yɛrɛ bɛna kɛ don min na sa o de ye sibiri Octobre kalo tile 31 san 2020 a bɛna kɛ CICB la u y'a yira fana k'a fɔ ko nin tɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye wa a tɛ k'a siɲɛ laban ye k'a sababuya kɛ san o san u bɛna jɔnjɔn ta ni k'a di jamana maaba dɔ o ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerkaw olu fɛ yen nɔ Mudi Musa ale ni Alidu Munkayila ka taa se Makilu
Zodima ni maa saba u bɛɛ lajɛlen labilala ka bɔ kaso la dɔgɔkun camancɛ in na u tun minɛkun ye fɛn min ye sa o de ye k'a yira k'a fɔ k'u tun ye faraɲɔgɔnkan dɔ ni ka o boloda faraɲɔgɔnkan min yɛrɛ sa ni yamaruya ma di u ma a kɛra marisi kalo o tɛmɛnen na kalo wɔɔrɔ kɔfɛ sa u mɔgɔ saba u bilala ka bɔ kaso la hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ u ka sɔrɔ ladonba o y'a yira k'a fɔ k'u labilali wagati k'o tɛmɛna. Centrafrique jamana ɲɛma n'o ye Faustin Échange Touadéng ye ale y'a yira k'a fɔ sibiridon ko a bɛna i kan bɔ jamana ɲɛma kalafili o nɔfɛ décembre kalo tile 27 san 2020 o nata in na sa n'a bɛna kɛ Centrafricains olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ ka kuma la sa a y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ waleya min ni a bɛna kɛ baara gɛlɛnba ye ko nka ka a bɛna i kan bɔ jamana ɲɛma kalafili o nɔfɛ. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Malikunafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa an ka jamana ala ka bɛn ka fɔ k'o n'a kɔnɔ ka basigi k'o kɛ an ka jamana o taalan ye aw k'an bɛn.